Aw ni yakuma bi an bɛna ganbura de kɛ nka fruits de mer de kɛlen don a la n'o ye jɛgɛ ye ganga ani crevette. Aw bisimila. Bozo ganbura don wa? Bɛɛ kɔni b'a dɔn ko bozo de bɛ se jɛgɛ mɔn na n'o ye bakɔnɔ jɛgɛw ye ka taa se fo kɔgɔjikan jɛgɛw ma. Jɛgɛ, crevette, ganga, gan ani foronto an bɛ kɛfɛn tɔw yira ja tɔ sanfɛ ka taa. An bɛ da fitinin dɔ ta ka ji litiri kilancɛ k'o kɔnɔna na. An bɛ kɔgɔ dɔɔni fara kan. I bɛ kɔgɔko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. O kɛlen kɔ, an bɛna an ka jɛgɛ, ganga ani crevette kɛ da in kɔnɔna na. An bɛna ninnu balabala de fɔ a ka mɔ kosɛbɛ dɔɔni. N'a sɔrɔla maa min bɛ crevette tɔgɔ dɔn bamanankan na, a y'o fɔ n ye commentaire la. Ne ɲinɛna ale tɔgɔ ko bamanankan na. Ma d'a la n'a tɔgɔ bɛ sɔrɔ bamanankan na nka a bɛ se ka kɛ a tɔgɔ bɛ bamanankan na. Miniti 20 bɔɲanko an ka ji kɔnɔfɛnw balabalalen tɛ, an b'ale ta k'a bila kɛrɛfɛla la ka sɔrɔ ka da wɛrɛ sigi. Ji min tora a kɔrɔla la o ka timi kosɛbɛ dɛ, an mago bɛ so ji ma. An ka da wɛrɛ sigilen filɛ nin ta sanfɛla la, an bɛ tulu k'an ka da la. N'a y'i diya i bɛ se ka kɛ tulu bilen ye, n'a y'i diya i bɛ se ka kɛ tulu wɛrɛ ye n'a bɛnn'i ma cogoya min na. Tomati den kelen bɔɲanko ani jaba den kelen, o sinen ɲuman an fɛ an bɛn'o k'an ka da kɔnɔna na. N'a y'i diya i b'a tigɛ tigɛ dɔrɔn, nka ni hachoir b'i bolo o fana b'a ni sankɔrɔta kosɛbɛ. An bɛna yiranin dabɔ sisan f'olu kolo ka taa fasa. N'a y'i diya a yirantɔla an fɛ i bɛ se ka kɔgɔ fitinin k'a la nka ne ma n yɛrɛ bila o bɛɛ la bilen. Komi n y'a fɔ cogoya min na an ka ji kɔnɔfɛnw balabalala ji min na, ji in ka timi kosɛbɛ dɛ. An bɛn'o ji in k'an ka da la, an ka da kolo falen kosɛbɛ. An bɛ ji dɔɔni wɛrɛ fara kan. An bɛ ji dɔɔni k'a la i n'a fɔ ji kari bɔɲanko 250 ml. O kɛlen kɔfɛ an ka gan tigɛlen ɲuman walima sini an bɛn'o k'an ka da kɔnɔna na. I kana n'a to fo i ka da ka wuli ka sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ i ka gan k'a la. I bɛ gan k'a la nɔgɔnni fɛ k'a sɔrɔ da ma wuli ban. Ne ni maanaam an ɲinɛna kɔmuso kɔ an b'ale tigɛ kɛrɛfɛla la ka n'ale fara an ka da kan. An bɛ da dajɛ k'a da la dɔɔni ka crevette mugu ko ɲɛɲini. Crevette jalan ne talen filɛ nin ne fɛ. N'a sɔrɔla ko crevette kɛnɛkɛnɛ t'i bolo, i bɛ se ka jalan k'a la walima n'a sɔrɔla ka an yɛrɛ ka jɛgɛ buti dɔ b'i bolo, i bɛ se ka o k'a la. Ne bɛna crevette dɔɔni fara kan. Nin ye crevette jalen ye tantɔ. O b'a tɔ sankɔrɔta kosɛbɛ ka tila tuguni k'a tɔ timiya ka taa fɛ. An b'a ɲagami ɲɔgɔn na dɔɔni ka sɔrɔ ka taa an ka sunbalako n'an ka kɛlɛkɛlɛko jateminɛ. Nin na min tobitɔ filɛ nin an fɛ a bɛ maa 4 bɔ. Kɛfɛn minnu filɛ nin ne ka kolonin kɔnɔna na, kɛlɛkɛlɛ b'a la, sunbala b'a la ani poivre mugu dɔɔni. N'a sɔrɔla ko nafɛn wɛrɛw b'i bolo i bɛ se k'olu bɛɛ fara kan nka ne ye n ta da nin dɔrɔn ma. Olu susulen ɲuman ɲɔgɔn na an fɛ an bɛn'o k'an ka da kɔnɔna na. I b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Sunbala fana b'a tɔ timiya kosɛbɛ ka tila tuguni ka gu wɛrɛ wuli a la an yɛrɛ ma sigi ni min ye. Jɛgɛ ko de don dɛ, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko bozo kɔni olu bɛ timiman de mɔ. Komi mununan tɛ ne bolo, ne bɛna n ta in kɛ tantɔ walasa a kuru ka se ka ci. N'a sɔrɔla ko mununan b'i bolo i b'a kɛ k'a munu dɔrɔn a bɛ sin ka ɲɔgɔn bila tentɔ. Nin kɔni tobili mumɛ bɛɛ ɲɔgɔn na tantɔ a ma tɛmɛ miniti 15 bɔɲanko kan. An ka ganw kɛlen filɛ nin ka ɲɔgɔn bila kosɛbɛ. An bɛna an ka marinade binkɛnɛ k'a la. Ni wɔlɔfɔw ko ko nɔkɔs. An bɛna o de k'a la. O tɛ dɔwɛrɛ ye poivron, persil, layi, jaba dɔɔni ani poivre mugu fana dɔɔni kɛlen don a la an fɛ. N kɛlen don fana ka laurier bulu dɔ fili a la ani foronto dɔɔni. An ka taa fɛ tuguni an b'a munu dɔɔni ɲɔgɔn na f'a ka ɲɔgɔn bila. Mununan kɔni tɛ ne bolo ne bɛ nin kɛ ka n ta ɲɛnabɔ. Ni mununan b'aw bolo dɔrɔn a bɛ sin k'a kɛ k'a munu ten dɔ. N'a kɛra dɔrɔn k'an ka gan kɔni ye ɲɔgɔn bila dɔrɔn an bɛna an ka ji kɔnɔfɛn balabalalenw k'an ka da kɔnɔna na. N'a y'i diya i bɛ se ka sogobu dɔɔni ta i b'o susu k'o fara kan ka b'a daminɛ nka ne ma n yɛrɛ bila o bɛɛ la nka o fana b'a tɔ timiya kosɛbɛ. An ka jɛgɛw bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ da kɔnɔna na an bɛna bɔ ɲɔgɔn na sisan dɔɔni. N'a y'i diya i bɛ se k'a ta k'a yɛgɛyɛgɛ dɛ sabula an t'a fɛ an ka jɛgɛ ka ɲɔgɔn bila. N'a y'i diya fana i bɛ se k'i ka jɛgɛ kolo bɔ a la k'o k'a la nka ne ye n ta kanu tan cogoya in na. An bɛ barama jɛngɛ a da la k'a to yen nɔ a ka tobi miniti 10 bɔɲanko nka an t'a tasuma caya dɛ. Kab'a daminɛna ne m'a tasuma caya. N'i b'a fɛ i ka ganbura ka ɲɛ i bolo dɔrɔn i bɛ tasuma bɛrɛbɛn a kɔrɔla la k'a to yen nɔ a ka tobi a fɛrɛ ma. O kɔni na a man ka ɲɛ i bolo abada. An kɛlen k'a lamaga dɔɔni an bɛna tentulu k'a la. I bɛ tentuluko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. Komi a yɛrɛ b'a kalama an ye kɔgɔ kɛ depuis a daminɛ na nka n'a y'i diya i bɛ se ka kɔgɔko jateminɛ ka kɔgɔ dɔɔni fara kan. An bɛna kutu sɛlɛku mɛlɛku a la nka
An b'an janto dɛ sabula an t'a fɛ jɛgɛ ninnu ka ɲɔgɔn bila. O la sa ne bɛna ta k'a yɛgɛyɛgɛ dɔɔni. Ne bɛna kutuku in bɔ a la nin waati in kɔni na. N b'a yɛgɛyɛgɛ ni n yɛrɛ tɛgɛ ye. Waasa an ka gan ani an ka kɛfɛn ninnu u fan 14 bɛɛ lajɛlen ka tulubilen lasɔrɔ. K'a sɔrɔ a ma nɔɔni. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a yɛgɛyɛgɛtɔla la n fɛ dɛ. A yuguyugulen ɲuman ɲɔgɔn na an fɛ, an bɛna barama da jɛngɛ la k'a to yen nɔ a ka tobi. Nka an tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ, an bɛna to k'a yuguyugu ɲɔgɔn na waasa a ka na sigi sabula ganbura sigi ka di kosɛbɛ. An bɛ barama da jɛngɛ la sisan ka tasuma da dɔgɔya kɔrɔ k'a to yen nɔ tulubilen in ka yongo sanfɛla la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la miniti 15 bɔɲɔgɔnko dɔrɔn tulubilen de yongolen filɛ nin y'a sanfɛla la. An b'a ta k'a yuguyugu yuguyuguliko laban na ka sɔrɔ ka dudenw wele sa e ko a ma se. An ka nako a n'a kiniko bɛɛ ɲɛnabɔlen filɛ nin ye. Dudenw bɛɛ aw welelen don, ne limana bɛɛ welelen don yan nɔ. Ni video in diyara aw ye, aw bɛ se ka partager aw fɛnmaw ni ɲɔgɔn cɛ. O bɛ diya n ye kosɛbɛ ne limanaw sabula o b'a to mɔgɔ caman b'a lajɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn, Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ ma kɔnɔ.